Bamakɔ ana lamini na bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn an jigira an ka kɛnɛ kan journaliste Seydou k'a dɔn kɛnɛ in ye kunnafoni kɛnɛ baji kɛnɛ kunnafoni di kɛnɛ journaliste Seydou k'a dɔn hakaja min ye sɛbɛnnikɛlaw ani dabaji karamɔgɔw ka wuli ka jɔ suko ni dugusɛjɛ cɛ u bɛ jamana kunnafoni de maana n'a sɛbɛnna ka ban a fɔlen anw bolo ye wajibi journaliste Seydou ka bɔ cas dɔ la ka taa cas dɔ la ni dɔ ma fara a kan dɔ la bɔ a la n'o kɛra an na i k'a dɔn o y'anw ka fiɲɛ ye sɛbɛnnikɛlaw ka fiɲɛ t'o ye journaliste Seydou k'a dɔn ka jamana kunnafoni bara k'a yanga ni k'a dakolo walu ko ISOA radio jɛkafɔ la journaliste Seydou k'a dɔn kɛnyɛrɛye radio so dali kɛra radio so 400 ani kɔ o de daturulen don jɛkafɔ la ka kunnafoni jaabi Mali fa bɛɛ lajɛlen na journaliste Seydou k'a dɔn minnu bɛ Bamakɔ camancɛ la o t'a la min ye danban jariso ye ka taa Murujan ka taa San ka taa Doila journaliste Seydou k'a dɔn ka taa gosi fo Kayi fo Burem Gundam bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn Gundam a bɛɛ tɔgɔ tɛ ka fɔ yɔrɔ kelen o a ka ca koyi awɔ Mali ka bon ani radio soni dɔw bɛ yen minnu bi Bamakɔ Allah radio soni Manca FM awɔ mais c'est des radios pirates awɔ c'est des radios de la région de Koulikoro qui se retrouvent à Bamako et les meilleures radios c'est quoi? Ça c'est la radio Baoulé. Jekafo Doroni. Mami Ibmi Kazola. Il y a Séléo. D'abord tungara ni betori Genvembolo dota bitani kanasiga mbala choko bedide joti jedu foli anitani radio so mi na be nyoro du Sahel kama ko émergence Madina Alaheri 99.6 min ye Kande Batili ka do ale radio sotigi an ka foli ani tandi bɛɛ ka ɲɛsiw ma joli dedu men bolo buwa ka do mi bɔni sɛbɛn minnu ka ma l'indépendant sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Umaru Bari kolondigi ko a k'i k'a dɔn tile fila in na kɛwale minnu kɛra Bamakɔ a bi maanifi kamana guwan fo k'a fɔ k'a to ten min ye jamana ye i k'a dɔn maa kelen tɛ walima jɛkulu kelen tɛ min bɛ se k'i yɛrɛ sago kɛ o de bɛna ni jamana walankatɛli n'a cili ye journaliste Seydou min ye Toama ye Umaru Samakɛ i k'a dɔn awɔ polisi ɲɛmaa do i k'a dɔn Baru kolondigi min ye polisiw ye u dimina min ye wulikajɔ ye ka fara ɲɔgɔn kan Babali yɛrɛ bolo kan i k'a dɔn ani Gɛlɛ bolo kan u jɛ ɲɔgɔnkɛ min minɛnen bɛ ka bila kasogoba la ka taa fosi ni k'a bɔ ka taa n'a ye Seydou jamana don kɔni gamana guana nin ko in na a ye hadamaden dabali ban fo k'a fɔ a to ten ni waji ye jifile sara min b'a ta ye kamana guan ye maa minnu kan ka lakana kɛ maa minnu kan ka jamana a bonya ni k'a boloda n'a fɔra ko olu yɛrɛ kɛra sariya sɔsɔba ye hali n'o y'a sɔrɔ u jo b'a la walima u jo t'a la o tɛ nka ni min kɔni kɛra sariyatigiw fɛ o kan ka labato ni k'o dafa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a mɛn wa min ye juge d'instruction cabinet 3 min ye tribunal ye commune sabanan i b'a ye k'a fɔ jalaki dɔ bina o polisi ɲɛmaa dɔ ka Umaru Samakɛ Baru kolonigi i k'a dɔn k'a ma tubabukan na n b'a f'i ye tubabukan na coup et blessure mortel min ye wulikajɔ minnu kɛra M5 RFP fɛ min ye Ibrim Boubacar Keïta ka fanga dafirili kutumu kɔnɔ i k'a dɔn o waati kelen de polisikulu dɔw wulila u ka fɔla minnu kɔni kɛra sababu ye ka bugɔli kɛ bugɔli in bɛ maa caman jogina dɔw yɛrɛ ni tora a la min y'o sɛgɛsɛgɛli a n'o kumaw ɲɛdɔnni ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri bolo ka kiiritigɛlaw ye olu de wele bila i k'a dɔn Umaru Samakɛ ma ɲininkali senfɛ u y'a jira k'a fɔ an b'i mara fɔlɔ yanni k'o ɲɛ ka dɔn jalatigi dun jalatigiba dɔ polisiw fɛ yen jɛkulu min ni o b'a wulikajɔ kɛ a wa kana tigilamɔgɔw cɛla u k'o de ma forçat yɛrɛ ɲɛmaa don a ko ayiwa min ye nin ko in ye kabini kuma in kɔni ŋoyara ka ban k'a fɔ forçat ɲɛmaa minɛna polisi dun don o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la polisikulu nana fara ɲɔgɔn kan u jabala la dɔɔni fo ka kɛ jamakulu ye u kɔni ye wulikajɔ boloda k'u ɲɛsin kasomuba ma min kɔni ye ayiwa k'a fɔ an bɛ taa minɛ yɛrɛ de ye journaliste Seydou maa b'i yɛrɛ ɲininka maa minnu bara ka kasobo kɔlɔsi n'a sɔrɔla olu fana kun ye gɛlɛya boloda a ti k'u maa na ka don yan a ko ala m'an gisɛrɛ yalima a kun bɛ taa laban mun na ɲuman tɛ kɛ a maɲi dɛ nka
min ye maa hakili ɲumantigi dɔw ye ani maa faamuyalen dɔw bɛ yen olu y'a ye k'a fɔ ko in gɛlɛyara ka se yɔrɔ min ma n'an ko an bɛna baa dɔ boloda walima ka kangara dɔ da a laban Ala m'an kisira kuma wɛrɛ bɛ fɔ ko in na o wulikun kɔni kun ye min ye ka se k'u ka cɛ bɔsi ka bɔ kaso kɔnɔ ka taa n'a ye jagoya u y'o kɛ sɛbɛnnikɛla k'u taara n'a ye nka mɛ taacogo in kɔni ani kow kɛra kɛcogo min na i k'a dɔn a ma diya jamana den caman ye sabula n'a fɔra finitigilakaw olu yɛrɛ ka nin kɛ ni jɛkulu wɛrɛ nana fara ɲɔgɔn kan ni commerçant ka maa minɛna ka taa kasoba la n'olu nana wulikajɔ boloda k'a fɔ u bɛ taa journaliste ka maa mana minɛ n'olu nana wulikajɔ boloda k'a fɔ u bɛ taa bɔsi a ti ko anw na micro ni bigi wa e bɛ taa mɔgɔw babali n'o ye wa on peut faire journée presse morte oui Mati sɛbɛnnikɛ tu menaces encore les juges quel juge tu dis presse morte je parle des policiers quel juge je vais dire mais sɛbɛnnikɛla ko a ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten nka a mana tigɛ Dawuda dala a ɲɛna dɔn ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Dabatungara ni bolo y'a dimi a bɛ daa tigi de k'a kana siga an tigɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma procès verbal cɛkɔrɔbanin nin y'a ka sɛbɛn ye i da bɔra ka don polisiw ka dantɛmɛ wale min na a da magar'o la commandant Forsat n'o ye commissaire divisionnaire Umaru Samake ɲangini kun binna a kan fɛn min ye ɲangini min n'a binna commune sabanan tribunal fɛ i ye min fɔ o don n'i y'a mɛn tubabukan na meurtre coup et blessure o bɛ maa fa ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin ko in ye a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen bɛ min na i y'o fɔ n tɛ segin o kan nka n'i y'a ta k'a lajɛ sɛbɛnni de kɛra sɛbɛnni min bɛ yen n'olu ye kuma caman fɔ fɛn min ye jamana sariyatigiw ka taa fara fɛn min ye kɔlɔsilikɛlaw kan hali minisuma olu yɛrɛ ye rapport kɛ u ye ɲɛfɔli kɛ u ko maa 14 olu de fara Bamako Kayi ani Sikaso maa 100 ni maa 50 olu joginna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bamako ta min n'a kɛra jalaki binnen bɛ Forsat ka bolofara min bɛ yen n'o ye polisi ye jalaki binnen b'o ka kosɛbɛ sabula fo a ka faamuya Forsat kulu 3 de faralen bɛ ɲɔgɔn kan polisiw gardiw ani gendarmew nin kulu kelen o kelen a bɛɛ lajɛlen n'a ka commandant sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye polisiw ka commandant ye ale de fɔlɔ welela k'a ɲininka kiiritigɛla fɛ a ɲininkani fɛn min ye kan jɔlen ye o ma sɔrɔ a da o yɔrɔnin bɛɛ juge ye sɛbɛn d'a kan karaw kasobonba sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye n'i y'a mɛn tubabukan na inculpation o de ye k'a fɔ fɛn min ye nɔ minɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Umaru Samake commandant Forsat unité de police sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen sɛbɛn kɔni dar'a kan n'i y'a mɛn sous mandat de dépôt o kɔni ye kaso datugulen sɛbɛnnikɛla ko a k'o kɛ fɛn min ye polisiw ye o ma bɛn o ma sabula u y'a jira k'a fɔ olu ka jalatigi o bɛ se ka minɛ cogo jumɛn na k'a sɔrɔ ko in dun n'i y'a tɛndɛ k'a ta daminɛ ka taa bila daminɛ na maa caman bɛ minnu nɔ bɛ ko la olu ma minɛ sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye polisiw kɔni ye u y'u kunda fɛn min ye kasobonba kan san'u ka wuli ka yen lasɔrɔ fɛn min ye gendarmerie nationale ye olu ka service min bɛ n'o ye section judiciaire ye olu kun ye wuli ka jɔ kɛ ka gendarme dɔw bila ka taa fɛn min ye commandant in nɔfɛ ka taa n'a ye camp 1 gendarmerie la fɛn min ye finitigiw olu bi mara cogo min na ka taa mara ten sɛbɛnnikɛla ko waati min na polisi diminen ninnu sera kasobonba da la kuma nana caya a fɔr'u ye surveillant de prison fɛ k'a fɔ fɛn min y'aw ka commandant ye o ti yan o yɔrɔnin bɛɛ jama farala 2 ye dɔw kɔni ma da o kuma na olu tora kasobonba da la ka kulekan ci u bi kisɛ ci sanfɛ marifakisɛ u bi kisɛ jɔ kasobonba kogo la gɛdɛ a étage minnu bɛ yen u bi kisɛ jɔ a la gɛdɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye marifakan ye k'a caya fa bɛɛ lajɛlen fɛ kulekan bɛɛ singa bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko minnu dara fɛn min ye camp 1 kɔnɔna na dɔwɛrɛ tɛ gendarme damadɔ sigilen bɛ o da la gendarmew y'a dɔn k'a fɔ polisiw diminen bɛ ka na u ye commandant bɔ k'a d'u ma kisɛti de kɛra la kɔni mais e kun ti yan de Seydou hawla wala quwata radio baara in mana ban Jɛnde b'a ka so kɔnɔ n tɛ foyi kalama bilen réseaux sociaux kan dɔ bɛ yen ko Facebook direct i b'u ye yɛrɛ de marifa b'u bolo u bɛ k'a ci i b'a fɔ ko guerre i b'a fɔ ko an bɛ a kuma bila ten sa a bila ten fo ka n ja tigɛ fo n sogo bu bi yɛrɛ la hawla kuru i b'a fɔ La Guinée kunungolama a ka ɲi ten sa
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye gendarme minnu bɛ yen n'olu bɛ ka un kɔnɔ olu kɔni y'a ye polisiw diminen bɛ u kana na karaw kɛ ɲɔgɔn na o tuma olu ye commandant bɔ ni k'a di polisiw ma a bɔ k'a di polisiw ma polisiw kun n'a mɛn ni mobile ye pick-up polisiw ka kan min bɛ yen a mugu a kisɛ u labɛnnen don lourdement armé sɛbɛnnikɛla ko gendarme kɔni ma sɔn ka ko in sama olu ye commandant bɔ k'a d'u ma u y'u tilen ka taa u tɔɲɔgɔn minnu bɛ kasobonba da la u y'u tilen ka taa ni commandant ye o selen ye kuma o kuma n'o b'u kɔnɔ sa babali kuma na jalakili kuma na u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ commandant yɛrɛ u y'a bolo fila minɛ k'a kɔrɔta ka tɛgɛrɛ fɔ a kun k'a yanga o tuma a kɛra cɛkura ye u ye kojugu kɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin ko in ye a kɛlen fɛn min ye jamanakuntigi ye n'o ye président Assimi Goïta ye ale ye rayon de crise provoqué rayon de crise min kɛra fɛn min ye jamana finitigiw ye jamana sariyatigiw u sigira ka kuma Assimi Goïta ko minnu ni ko minnu kɛra Assimi ye ɲininkali kɛ mun ni mun de kɛra u y'a ɲɛf'a ye ɲɛfɔliw bannen Assimi ko polisiw ye min kɛ u ye sariya sɔsɔ wa k'a bi tile 2 de di commandant ma a ka segin ka taa kasobonba la nɔ la. Très bien. Ça, c'est un responsable. Il a un délai de 48 heures ka segin ka taa kasobonba la n'a ma segin ale yɛrɛ de bi gendarme d'a kan k'a minɛ ka taa bila ye. Force doit rester à la loi. Colonel Assimi Goïta côté. Ça, je suis d'accord. Ça, je suis d'accord. Il n'y a pas deux poids, deux mesures. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dimine ka ca sabula M5 RFP olu kɛlen bɛ ka soni bɔ ka menace kɛ o dɔrɔn tɛ maa minnu sɛbɛkɔrɔ lagosira nin ko in na ni k'u lajigi k'u ka sariya lagosi ka dɔ b'u ka fanga na o ye kiiritigɛlaw ye sabula ni sariya kɔni kumana jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen de kan k'o bonya a bɛnn'i ma a ma bɛn i ma i b'a bonya. maa o maa n'ala ye kaso da i bɔgɔ la i b'i taa hali n'a kɛra seconde kelen i b'i taa kɛ ka na i kan k'a bonya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana ye an bɛ dabolo min ka bi basigi de kan ka kɛ sabula polisiw olu ka maa minɛlen min bɛ kasobonba la kɔndeli t'a ban n'a fɔra k'a fɔ tuuru sera olu yɛrɛ ma bi u k'u ti don sɛbɛnnikɛla ko n'ala ma jagɛ a bɛna kɛ sababu ye jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen de b'i sago kɛ maa si ka maa tɛ se ka taa kaso la tuguni sabula fanga dɔ bɛ bɛɛ lajɛlen la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ procès verbal kɔnɔ a ka bi bɔli la ne b'a ɲini Umaru fɛ kɛlɛ bɛ min nɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ a tɔɲɔw ye a ye sabali a yɛrɛ ka wuli ka taa n'a yɛrɛ ye n'a nɔ t'a la sariyatigiw b'a bila o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka basi o t'u kɔnɔ dɛ Yoni Sodi ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire Yoni Sodi k'a dɔn awɔ ni jama kɛ nin ko in bɛna ni tiɲɛniba ye jamana kɔnɔ i y'a fɔ cogo min min ye M5 RP i k'a dɔn olu diminen don min ye sariyatigiw ye olu diminen don jamana maa wɛrɛw diminen don Yoni Sodi kɛbali de kɛra sabula nin ni kɛli mankan sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn kabini ko in kɔni kɛra min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye commissaire divisionnaire min ye Umaru Samake a jɛɲɛw taara fosili min kɛ ka bɔ n'a ye kaso kɔnɔ Yoni Sodi k'a dɔn diyagoya la se b'an ye walima anw ye finitigilaka ye sɛbɛnnikɛla ko a ma bɛɛ bi a ma bɛɛ sini an k'o tiɲɛjɛla fɔ ɲɔgɔn ye sabula ni jamana den bɛɛ lajɛlen ka ko kɛra ta n'i ye maa o maa ye jɛkuluba dɔ bɛ sɔrɔ a kɔfɛ ni bɛɛ lajɛlen ko n kɛ jɔn jɔyɔrɔ la a bɛ taa kɛ tiɲɛni ye a ko in kɛra ala farankaden ko ye min ye sarakatiw ye u minɛna n'o tɛ kamalen min ye Umaru bilali sababu ye Yoni Sodi k'a dɔn dɔ kuma na kangara da walima k'a fɔ an tɛ sɔn Yoni Sodi k'a dɔn marifatigi sɛbɛ dɔ man go min kun bɛ taa bɔ a kɔfɛ ala de b'o dɔn ala m'an kisira nka n'i y'a ta k'a lajɛ polisiw ka syndicat kɔni u ye nin kɛ a bɔ dunufɔ ni balafɔ ye sabula polisikɛ min ye Bugana Baba ye o y'a jira k'a fɔ an taara Umaru fosi ka bɔ kaso kɔnɔ min kɔni ye a fosili ye anw ka miiri la i k'a dɔn Umaru kɔni a bɔ san 2020 a tun bara ka ordre de bato sabula a bɛ fɔ a ye nin kɛ faama minnu bɛ olu y'a bila ci la n'olu ma minɛ ka don kaso la olu ma ɲininka munna ale min ye ciden ale bɛ minɛ olu ka dimi kun ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ Dawuda da la Usumani Samakɛ i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye a ko i k'a dɔn polisiw a minɛnen kɔni ka taa ayiwa prison ba la jɛkulu wɛrɛ de bɛ yen minnu fana bɛ kɔlɔsili kɛ n'o ye surveillant de prison ye Yakuba Ture o kɔni y'a jira k'a fɔ olu y'u sigi k'u miiri min ye nin ko in ye gɛlɛyaba de bɛ nin kɔfɛ ninnu ka wuli k'u kun da anw kan diyagoya an bɛna karisa minɛ ka taa anw fana k'a fɔ diyagoya a ti di a ko i k'a dɔn a bɛ taa kɛ ko ye komi ni bɛɛ lajɛlen bɛ kisi olu sina k'a sama ka bɔ ten k'a d'u ma nin ko tɛ wa u ko ɔhɔ a ye taa n'a ye Yoni Sodi o yɔrɔnin bɛɛ
yoroni bɛɛ i k'a dɔn mankan ani kuma nana dala sa a ko awa n'i ye ko wɛrɛw ta k'a lajɛ Jɔni Sedu i k'a dɔn an ka jamana hali bi n'a ka bi kojuguba de bɛ yen mɔɔw taara ka min jateminɛ Jɔni Sedu i k'a dɔn kɔriw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn awa fadenya juguba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ko caman de balannen bɛ waati dɔ sera sa jamana ɲɛmaaso f'u ka kuma finitigilakaw de ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyamisɛnnin minnu bɛ yen ani fadenya misɛnnin minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ Jɔni Sedu a bɛɛ lajɛlen ka fɔ k'a ban o de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ polisi wo gendarme wo i garde wo Jɔni Sedu i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ jamana ka baara la nin bɛɛ lajɛlen ye kɔri kelen de ye sabula nin bɛɛ lajɛlen ye maliden kelen ye wa baara wɛrɛ t'u la jamanadenw lakalani ani sariya batoli Jɔni Sedu ni dɔ ko k'i b'i yɛlɛ fisaya dɔ ye walima dɔ ko k'i b'i yɛlɛ dɔ sanfɛ a bɛ kɛ tiɲɛni ye a ko n'o y'i bɔ yen M5RP Jɔni Sedu i k'a dɔn ko in kɔni kɛ u ka comité stratégique Allah olu de y'an se nin bɛɛ ma o awɔ u sera ka ɲɔgɔn ye kɛ ten ɲɔgɔn ye in de bɛ u y'a jira k'a fɔ nin ti ɲɛ min kɔni ye wulikajɔ ye an nisɔngoyara jamana i k'a dɔn wulikajɔ ni a bɔ cɛsiri bolo kan n'a fɔra ko maa min mana minɛ u ka taa bɔ i k'a dɔn u ka taa bɔ kaso la olu kɔni y'a jira k'a fɔ u ma sɔn fiyewu sɛbɛnnikɛla ko in sɛbɛ yɛrɛ ye min ye o ye jamana i k'a dɔn a syndicat bolo min bɛ kiiritigɛlaw ko fɔ Jɔni Sedu olu ye ɲɔgɔn ye kɛ o yɔrɔ bɛɛ u y'a jira k'a fɔ Samu ani Silima Jɔni Sedu i k'a dɔn nin kɛwale min kɛra polisiw fɛ a nin ye bamandiya wale de ye nin ye muruti de ye nin b'a jira k'a fɔ n b'a fɛ kɛ n fosi ka bɔ fɛn na a ko a min ye sariya batoli ye a ka kan bɛɛ kan civil wo polisi wo gendarme wo bɛɛ ni sariya batoli ka kan n'i minɛna i jo don i jalaki don i bɛ to sariya kɔfɛ Jɔni Sedu k'a dɔn sariya de bɛna fɔ k'a fɔ i jo b'a la walima i jo t'a la nka sariya mana a ka baara daminɛ k'a fɔ i b'o dan sira la o ye rébellion de ye i y'a mɛn wa saratigiw ko ko rébellion don o ye rébellion de ye la hawla o tuma u bɛ kangari da kɛ Jɔni Sedu k'a dɔn k'o ka don u don yɔrɔ la k'o ka k'u kɛcogo la sabula nin ko minnu daminɛtɔ filɛ nin Jɔni Sedu k'a dɔn nin tɛ kɛwale ɲuman ye nin de bɛ kɛ sababu ye ka jamana burujafu ni ka jamana bɔ da la o tuma an bɛ donni min na ko bi bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i ni baara min kɛli ka kan i k'o kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la Dabatuma ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la sentinelle Fasiriba n'o ye bamananden ye nin y'a ka sɛbɛn ye bamananden ko fɛn min ye polisiw ye u ka syndicat 12 u fana kumana u y'u hakilina kɛ kelen ye ni ka communiqué kɛ dimanche don septembre kalo tile 5 u ye lajɛ kɛ lajɛ min senfɛ polisiw fana y'u hakilina ta fɔ u ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min y'olu polisiw ye olu bannen tɛ sariya ma nka u bi min gɛlɛ o de k'a fɔ sariya ka ɲɛna wolomali kɛ ka maa dɔ minɛ ka t'o dɔɲɔ k'a sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ ko jula olu ma ɲininka sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali a kiiri ye polisiw gardiw ani gendarmew olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ ni ka fara armée kan min bɛ se k'a to kiiri ka sabati n'a ma ɲɛ k'a fɔ kiiri bi baara kɛ fɛn min ye polisiw ani finitigilakaw ye n'olu bi gɛlɛya sɔrɔ a kan ka kɛ tiɲɛ de kan sabula u y'a jira k'a fɔ ko in min n'a kɛra maa caman bɛ yen minnu nɔ bɛ ko la Kamu Silima olu ye communiqué min kɛ k'a jira k'a fɔ olu ta ye rébellion ye k'olu banna ka sariya bonya u k'u ma ko in ɲɛɲini u m'a faamuya sabula n'i y'a ye Kamu ni Silima magistrat bi jafariya ka maa minɛ ka t'o datugu kaso la olu polisiw de jɔra ka maaw minɛ ka na d'u ma c'est ça sɛbɛnnikɛla ko c'est quoi c'est leur avis c'est ça oui et quoi c'est ça c'est leur avis non tu dis que c'est ça leur avis tu m'as posé une question ou bien tu es en train d'expliquer quelque chose je t'ai posé une question je ne sais pas je ne sais pas sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ commissaire Umar Samake min kun ye commandant Forsati ye Forsati tɛ wuli cogoya si la k'a fɔ a bɛ taa tɛrɛ k'a fɔ maa dɔ de ka yamaruya di n'i hakili b'a la ko in bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ gouvernement cira maa min kun bɛ ko kunna o dan ye premier ministre ani jamanakuntigi ye ani secrétaire général olu de tun bɛ intérim na o tuma jɔnni de ye yamaruya di Forsati ma k'a f'u ka wuli ka taa kɛlɛ kɛ o kɛlɛ min kɛra sababu ye maa fa ka bɔ a la o tigi ka ɲini sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye polisiw ye k'u ma
da o dɔrɔn ma maa minnu bɛ yen n'olu y'u jɔ boulevard de l'indépendance la u dabara cɛmancɛ la k'a dɔn k'a fɔ nin ye sariya sɔsɔ ye ka jamanadenw su a ye taa primature minɛ ka jamanadenw su a ye taa assemblée minɛ ka jamanadenw su a ye taa fɛn min ye ORTM minɛ maaw ka fɛnw ani stationw mobilitigiw ka bi olu ka k'u bololafɛnw daraki ka jamana fɛn caman bɛ k'o jeni ka jamana ci yala o tigiw olu mun de bɛ k'olu la. Voilà. Il n'y a pas deux poids, deux mesures. Mais soyons francs aussi. Soyons francs aussi. On l'a dit. Minnu bɔra ka taa Assemblée nationale ci. Minnu bɔra ka taa i k'a dɔn primature minɛ. Minnu bɔra ka taa nin minɛ. ORTM ci. Station Total k'u ci. Mais olu fana bɛ mobilitigi gansanw ka ban ma ka muru ni marifa jɔ an na an ka wari d'u ma diyagoya pour que an ka tɛmɛ. Ko désobéissance civile. Désobéissance civile. Olu bɛ min? U dan bɛ Assemblée nationale la. U bɛ V8 kɔnɔ. Mais non. U bi place baw la. U filɛ ye primature la. U dan bɛ nafolo kan. Et voilà. Ni ko ma kɛ k'a jɛya a tɛ ɲɛ. Et c'est la même personne qui crie encore. Polisiw ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maa minnu ye ko in kɛ a ɲɛ de kan ka ɲini polisi t'a yɛrɛ sagoya la polisi bɛ ordre de sɔrɔ k'a fɔ taa baara kɛ ni ala y'a kɛ o baara gɛlɛyara polisiw bolo ko n'i tor'o la o tuma fɛn min ye o polisiw ye ka tila k'a fɔ olu bɛna ka n'o juru de sara o ye dɛgɛ sisi bɔtɔ ye karatɔ da polisiw k'u ti diɲɛ n'o ye bi u ti diɲɛ n'o ye sini k'u bɛ kangari kɛ kiiri tigilamaw ye u ti diɲɛ n'a ye on est d'accord avec eux n k'u ka to sariya kɔ. U k'u bɛ kangari kɛ kiiri tigilamaw ye n'u ma ɲɛ k'a fɔ u bɛ ko in kɛ u ka sariya tigɛ a tigɛ cogo la n'i y'a mɛn tubabukan na impartial k'u b'o de laɲini polisiw k'u ti diɲɛ n'a ye bi u ka commandant wala polisi wɛrɛ u ka minɛ nin ko in na k'a datugu k'a sɔrɔ M5 cɛbale minnu bɛ yen M5 tiɲɛnikɛlaw jamana cila ni jamana janfalaw minnu ye jamana buruja ka se nin hakɛ in na olu polisiw taara maintien d'ordre de la maa ma minɛ olu la ka t'olu polisiw minɛ k'u to jamana ka baara la u k'u ti sɔn. An garila ɲɔgɔn na sa dɛrɛ. E buwɛ don jankuma. Ko ni magistraw bɛ min kɛ u k'o kɛ han. Awɔ u ti sɔn. Don jankuma. Awɔ. U ti sɔn dɛrɛ. A fɛn tun ne bɛɛ t'i ye. A t'i ye. I bolo don dɛ. Jɔnni dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ko ma le pays jamana. Jɔnni Sedi k'a dɔn o kuma kelen don. Min ye Isa Jigiba nin y'a ka fasiri ye. Jɔnni Sedi k'a dɔn jɛ o jɛ n'a sigira nkalon ni namara kan. A laban bɛ dakolondi k'a filenkolonди. O jɛlen. Jɛnɛjɛkulu min n'a sigira i k'a dɔn don jankuma Isa Kawujim. A ko ale yɛrɛ bɛ nɔnɔ min. Ɔ nɔnɔ min kɔni b'a da bi a n'a kɛ nɔnɔ kun ye sa o. Jɔnni Sedi k'a dɔn sabula jɛkulu min sigira i k'a dɔn u k'a ma ko Kazi. Kazi i k'a dɔn a jɛkulu a dakolondira k'a filenkolondi. Min ye kɔrɔfɔ ye a sɔrɔla Mohamed Tangara la. Mohamed Tangara ale de b'u ka kunnafoni di. Jɔnni Sedi k'a dɔn club des amis sympathisant Kawujim. Jɔnni Sedi i k'a dɔn club sigi Kawujim tɔgɔ la. A bɛ kɛ o. Nka jamana in dinna kojugu. Le pays là est tombé trop bas. Min ma wuli ka kɛ. Isa Kawujim nin k'ala ma ye ma a bɛ taa club sigi tɔgɔ la. Retire cette phrase là. Ça c'est non, à retirer, je t'en prie. Demain. Kalama, retire. Retire. Je retire. Merci. Je retire. Makariko filɛ. Jɔnni Sedi k'a dɔn Awa Dabali Bango filɛ. Nin jɛkulu min n'a sigira a dakolondira k'a filenkolondi sabula maa minnu kun ko an b'a nɔfɛ a bɛ tiɲɛ fɔ walima kɛlɛkɛla don walima i k'a dɔn a ka ɲɛta sabatilen don Jɔnni Sedi k'a dɔn ɲɔnɔ Kita Sikaso Segu Moti Ɲɔrɔ Jɔnni Sedi k'a dɔn awa nin jɛ yɛrɛ jɛkulu fɛn o fɛn bɛ ni duguw la u k'u bɔra bi u bɔra sini i k'a dɔn Isa Kawujimi a 5 basi olu yɛrɛ 5 nɔnɔ a banna Jɔnni Sedi ka sababu kɛ min ye olu ye faamuyali kɛ ɔ sabula u ye Ise wele ni k'u sar'o la Isa Kawujim n'a ye kuma fɔ sa n'a ye ko kɛ sa u n'ale jɛmakan dɛ olu t'a fɛ bi u t'a fɛ sini olu bɔra kɔ o kuma ni Isa Kawujim n'a ye kuma fɔ olu tɔgɔ la a bɛ kɛ gasibaden ye o kuma u bɛ kangari da diɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ko awa Isa Kawujim i k'a dɔn jamana n'a sera danga dɔ ma hadamaden kan ka sira n'a fɔra maa minnu mana wuli tilegan fɛ ka mankan ci maa minnu mana wuli ka kule Jɔnni Sedi k'a dɔn olu bɛ se ka kɛ jɔyɔrɔtigi ye jamana kɔnɔ n'i y'o ye diɲɛ jamana o jamana na i kan ka sira sabula maa sɛbɛnw ni maa ɲɛnamaw olu dalen bɛ dibi la maa si tɛ kuma Jɔnni Sedi k'a dɔn o fana de ye juguya ye moi mon problème jamana maa ɲɛnamaw ni maa sɛbɛnw u tɛ kuma u tɛ fɛn fɔ ka bɛɛ ye k'i to i cogo la ka jamana lajɛ dɔrɔn jamana lajɛ ça c'est très grave n di kuma n ka sira tɛ a bɛna se don dɔ ma tu as touché à mon i ka kuma a tɛ fɛn ɲɛ bilen i ka wuli ka jɔ tɛ fɛn ɲɛ bilen parce que an k'o de ma tɔ kana c'est trop tard yɛlɛnna n joli kan sa munna
maa koloma dama min bɛ jamana kɔnɔ maa miliyɔn 20 i b'a ye maa dama dɔ de bɛ ka jamana k'u sago ye k'olu sigilen to yen u daki don a la u ka kuma t'a la jamana bi tiɲɛ k'u sigilen to i b'a fɔ k'u tɛ yen i b'a fɔ su don bɛɛ ɲɛna yan a ti san kelen bɔ maa dama dɔ wulila ka jamana nɔɔni k'a turu ka jamanakuntigi gɛn maa miliyɔn 20 ani kɔsigi la k'u lajɛ maa ma kala de ɲinɛ ka sɔgɔbɛ ka bɛn n'a ye n'a man di ye walima ka sira tɛ ko la o damanda don mais anw bɔra dɛ soit tu aimes ce qu'ils sont en train de faire soit an ka sira tɛ ko la ni dun ka sira tɛ ko la jamana ko de don n'a mɛn o mɛn a dimi bɛ taa yɛlɛ la. Merci. Voilà pourquoi je me suis battu pour créer les MP4. Au moins à ka sɔrɔ k'a fɔ jamanaden dɔw bɛ yen minnu fana ma sɔn. Le MP4. Mais je t'assure c'était ça l'idéal. A ma kɛ dɔwɛrɛ foyi kama a ka jira M5 ko langolonkɛla ninnu na k'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛw bɛ jamana kɔnɔ. Jɔnti Seydou au moins maa wɛrɛ kuma kan ka mɛn. Sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko damanda maa ni bi ni kan ka sira sabula jɛrɛjɛkulu i k'a dɔn don o don i n'a mɛn dɔ sigira sen kan mankanni dɔ ka kɛ ko nin dɔ ka kɛ dɔ k'i kanbɔ Jɔnti Seydou k'a dɔn club des amis min ye nin dɛmɛbaaw ye sympathisant a danganaga k'a damanda jamana yɛrɛ bɛ se ka to nin bolo kan cogo di dɛ a jamana falen don maa sɛbɛ damanda la Mali maa kalannen maa kodɔnna mori dɔnnikɛla maakɔrɔ kuranɛtigi maakɔrɔbaw maa ɲumanw jamana fan bɛ nin damanda la maa damadɔ bɛ wuli ka bɔ tilegan fɛ dɔrɔn ka mankan ci M5 maa kuru a ti tɛmɛ hali 100,000 personnes kan voilà ba tɛmɛ u t'o bɔ jamana dun yɛlɛmana dɛ jamana dun ye maa miliyɔn caman ye nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min ka bɔ le pays kɔnɔ jamana Daouda ne bɛ n tɛgɛ don i jɔ dɔɔnin fiɲɛ sama Jibi cɛ ka pep k'a ka pression lakodɔn Jɔnti Seydou n bala cogo bɛ di Daouda ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le focus Basiriba n'o ye o Bakɛli ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ko gouvernement min ni Choguel ko k'ala Mayiga bilara ɲɛfɛya la fɛn min ye gouvernement ye a bɛ nɔnsin dɔ ma na gouvernement in kɔni a bɛ diga dɔ la n'a ye palanya kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ a bɛ palanya fila kɛ ka taa kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye CEDEAO ye olu ye kuma minnu fɔ an'u ye baara min fɔ cɛmancɛla fanga na nin baara ninnu gɛli bi gwɛlɛya Choguel bolo fɔ ka taa fɔ k'a to ten sabula fɛn min ye cɛmancɛla fanga o min n'a ɲɛmaya talen bɛ ka d'a ma Choguel ti se sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sangari gwɛlɛ min n'a fɔra ni ka gwɛlɛya kabi Mɔgɔtarawani tile la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Choguel yɛrɛ transition in kana ban a ka kɛ san 3 san 4 fɔ ka se san 5 ma o de ka d'a ye Choguel ko k'ala Mayiga a ye a sigilen kɔfɛ a ye munumunu salo ani taama minnu kɛ Mali marabolo la kuma min b'a da dugu ma n'a t'o fɔ jamana n'a b'o don maaw kulo kɔnɔ baara ka kɛ n'o ye transition ka janya min fɛnɛ don k'a fɔ kunkurunin ka fara kan min bɛ se k'a to kalafiliw ka labɛn ka ɲɛ o tɛ Choguel yɛrɛ b'a fɛ transition in a ka kɛ ko kuntaala jan ye min bɛ se k'a to ale yɛrɛ bolo ka mɛn tulu la ani ko caman bɛ olu ka sabati sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye premier ministre ye Choguel ko k'ala Mayiga don o don yɛlɛma don o don kuma kura don o don kɛwale kura a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Choguel ye n'a y'i diya a fɔ a bɛ sira fila taama sabula article 39 ko kuma min école-maître ka sarako n'a y'i da ma o la a ko article 39 ma bi nka fɛn min ye a waleyali ye o ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko Choguel ko k'ala Mayiga a y'o fɔ assemblée ɲɛkɔrɔ Choguel ale kelen de ko assemblée ma ɲi n'o ye CNT k'a ka ci ale Choguel yɛrɛ ta labanna ka t'i jigi da o kan min bɛ se k'a to a bɛ baara min kɛ o ka kologiriya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye M5 RFP o comité stratégique min n'o o ɲɛmaa kun ye Choguel ye a dɛsɛlen bɛ ka bɔ o fɛnɛ na a gulonnen b'o la o de kɛlen bɛ sababu ye ni ka ngɔri bila sen na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ cɛmancɛla fanga dun mago bɛ fɛn minnu na baarabaw de don sabula jamanakuntigi n'o ye président Assimi Goïta ye o ye nguloma 4 min fɔ nguloma 4 in kan ka baara joona k'a teliya min bɛ se k'a to jamanadenw ka ŋunaba sabula kolo ko tɔ tora kalo 5 kalo 6 ye o banna ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Choguel ye taabolo minnu kɛ hakilina minnu b'a bolo n'o ye fɛn min ye kalafili jɛkulu min bɛ n'a labɛn n'o ye organe unique o ma sabati sɛbɛnnikɛla ko dɔrɔn tɛ wulikajɔ minnu kan ka kɛ ka kalafili labɛnw sabati o ma kɛ fɛn min ye kalafili n'a bi kɛ waati dɔ de fɔlen bɛ k'a fɔ wulikajɔ kan ka kɛ joona fɛn min ye kalafili ye ni k'an danaw gosi a fɔra k'a fɔ fɛn min ye
référendum ye o bina kɛ fɛn min ye kalafili n'a bi kɛ tile 60 ka kɔn kalafili don ɲɛ fɛn min ye collège électoral ye o kan ka convoquer an bɛ don min na ko bi waati min bɔra référendum na an n'o cɛ tɔ tɛ tile 60 bɔ o ma convoquer i n'a dɔn k'a fɔ bɛɛ Choguel bɛ taabolo min na kalafili labɛn ni ko t'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ parti politique kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ sira dɔ ka yira jamanadenw na jamana bɛ se k'i jigi da min kan ni ka baara kɛ n'a ye min bɛ se k'a to jamana ka sabati sɛbɛnnikɛla n'o ye o Bakɛli a ko ale kɔni ye min faamu o de ye k'a fɔ ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen doni de giriyara Choguel ma a dɛsɛlen bɛ taafan tɛ nafan tɛ a bɛ ka munumunu a bɛ taa a y'a daminɛ yɔrɔ min na dɛ nka a bɛ tilen ka taama ni wula si ye o ma sabati sɛbɛnnikɛla ko dɔrɔn tɛ wulikajɔ minnu kan ka kɛ ka kalafili labɛnw sabati o ma kɛ fɛn min ye kalafili n'a bi kɛ waati dɔ de fɔlen bɛ k'a fɔ wulikajɔ kan ka kɛ joona fɛn min ye kalafili ye ni k'an danaw gosi a fɔra k'a fɔ fɛn min ye référendum ye o bina kɛ fɛn min ye kalafili n'a bi kɛ tile 60 ka kɔn kalafili don ɲɛ fɛn min ye collège électoral ye o kan ka convoquer an bɛ don min na ko bi waati min bɔra référendum na an n'o cɛ tɔ tɛ tile 60 bɔ o ma convoquer i n'a dɔn k'a fɔ bɛɛ Choguel bɛ taabolo min na kalafili labɛn ni ko t'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ parti politique kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ sira dɔ ka yira jamanadenw na jamana bɛ se k'i jigi da min kan ni ka baara kɛ n'a ye min bɛ se k'a to jamana ka sabati sɛbɛnnikɛla n'o ye o Bakɛli a ko ale kɔni ye min faamu o de ye k'a fɔ ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen doni de giriyara Choguel ma a dɛsɛlen bɛ taafan tɛ nafan tɛ a bɛ ka munumunu a bɛ taa a y'a daminɛ yɔrɔ min na dɛ nka a bɛ tilen ka taama ni wula attention attention quoi wara dame kasoboma nɛma kɔrɔ attention kasoboma climatiseur ba ninnu kɔrɔ ye kiiritigɛlaw de y'a minɛ n'i bɔra k'a tanu ta ça veut dire que tu es en train de ne y'olu tɔgɔ fɔ Jɛka Pip k'a ka préférence lakodɔn Jean Jeliw n bala cogo bɛ di sabatumana ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ sɛbɛn ye an ko min ma le 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don fasiriba n'o ye Ali Sise nin y'a ka sɛbɛn ye Badara Ali Sise ko a ko fɛn min ye hakilima ye ale de bi sɛ ci a ɲɛ kan k'a sɔrɔ a ɲɛji ma bɔ Sumelu Bube Mayiga wara o ti tiɲɛ ka sɛ ci a ɲɛ kan k'a sɔrɔ sɛ ɲɛji ma bɔ n'i ye sɛ ci a ɲɛ kan don o don o y'a kunkolo zɛmɛ hakilima de b'o kɛ hakilima engagé Sumelu Bube Mayiga wara attention le tigre Jarabangana a dalen bɛ kasoboma kɔnɔna na nka a bilalen bɛ yɔrɔ min na dandɛmɛwale don wa dandɛmɛwale o de bi sɛ ɲɛji bɔ ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jumadon wula fɛ fɛn min ye wulikajɔ min kɛra Bamako a ma dogo fɛn min ye polisiw ye u dimina u taara kasobonba fa bɛɛ lajɛlen kɛ kisɛ ye kisɛ cira yɔrɔ min yɛrɛ la dɛ u ye kisɛ ci so minnu kɔ la dɛ Sumelu Bube Mayiga a dan b'o chambre de kɔnɔ et alors où est le problème il court un grand risque sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Sumelu Bube Mayiga a ka soronnali donbaw ani fɛn min ye a somaw ye Sumelu Bube Mayiga yɛrɛ ye kulekan fɔ k'a fɔ a minɛlen bɛ minɛ cogo min na fɛn min ye dandɛmɛwale ani ko kɛ juguya o de kɛlen bɛ nin ɲɔgɔn na maaba nin ɲɔgɔn na premier ministre kɔrɔ jɔnni bɛ t'o minɛ ka t'o fara maa minnu bɛ yen n'olu ye sɛzɛnw ni dɛlɛnkaw ye ka taa n'olu bila ɲɔgɔn kan a bɛɛ kelen a bɛɛ cɛ min ye kuden kelen jɔ sugu je t'explique minnu bi murula sɔgɔli ni faaliw ni fɛnw kɛ minnu dɛlɛnkanw minnu bi tiɲɛni kɛ ni dɔrɔgutalaw maa jumɛn bɛ taa premier ministre kɔrɔ n'olu bila ɲɔgɔn kan où est la différence où est la il y a quel problème il y a pas de problème tu oublies que dans ce pays là Muntaka Tall l'une des figures emblématiques de la démocratie a minɛna yan k'a don fɛn kɔnɔ a tɔgɔ di arayi tɔgɔ di terrain kɔnɔ ka taa n'a ye Kita maa falaba minnu bɛ ka taa bila olu kan pour que u k'a fa mais il y a eu la fin du monde ici. Muntaka Tall n'a jamais été premier ministre et Muntaka Tall n'est pas n'importe qui, il est plus puissant qu'un premier ministre. Non, voilà, c'est ce que tu sais pas. On parle du rang. Quel rang? Muntaka Tall n'a été que ministre. On parle des valeurs. Maïga a été premier ministre chef du gouvernement. Muntaka Tall est l'une des figures emblématiques du Mali. Ça c'est hier. C'est l'homme providentiel qui a pu faire venir la démocratie au Mali. Mais t'as oublié. Et qui a pu faire venir la démocratie? Au Kera Sumelu quoi? Celui qui dit c'est 1000 vérités à Moussa Traoré.
C'était Soumel Boubé Maïga et les Moundagatal. Mon frère, Moundagatal a quel mérite que Soumel Boubé n'a pas? Attention. Alors, moi, ce que je vais te dire. Wati Kasobo, Anissa Kasobo Kelende. Ce que je te dis. Kasobomba, je connais. Adjora Moro Kemenani. Sedou. Bi Moro Basta de Bakono. Sedou. C'est inhumain. Et c'est dégradant. Sedou. Ce que je te dis. C'est pas Nicolas Mimbo Angatano et ça. Pas de commentaires. Pas de commentaires. No comment. No comment. Je suis d'accord. Sebenigala ko akoniya ta ka lajɛ wale min kɛra jumado a kɛra ala baranga ye n'o tɛ Soumel Boubé Maïga ani tun bɛ se ka to nin ko in na wa ala m'an kisi la terroriste jugu ani maafala jugu dasilen bɛ solili min kɔnɔ ni ko in kun tiɲɛna olu bi hi kɛ ka da maa minnu kan olu de ye faamaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn fila dorokolen bɛ ɲɔgɔn na fɛn ɲuman tɛ maa minnu bɛ yen n'o ye jamana décideurs ye ni gɛlɛya y'u sɔrɔ n'u bɛ taa kaso la u kan ka lasago yɔrɔ la min b'a to u ni maa dɔ minnu bɛ yen n'u ka waleyaw an'u ka décision kɛra sababu ye olu ka don kaso la u kana ɲami misali ala m'an kisi la ni magistrat dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ bi n'o donna kaso la yala i bɛ t'o bila a ye maa minnu datugu kaso la i bɛ t'u bila o kan wa. C'est ce que les journalistes ont écrit. Ah bon, c'est ce que tu souhaites au moins. Non. Pas de commentaires, j'ai dit. Je lis fidèlement les textes. Ali Sissoko. Ah oui. Ali Sissoko. Akoniya ta ka lajɛ. Ni ma sabali, ni bubu e koyi, ni bi da do pana. Écoute bien, ce que les journalistes ont écrit. Non. Tu vas lui tenir compagnie. Ça, je ne fais que mon travail. Vas-y. Sebenigala ko akoniya ta ka lajɛ. Communiqué min n'o sɛbɛnna. Ka ala deli de. Communiqué min n'o sɛbɛnna. Sɛbɛnnikɛw fɛ o de ye k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Soumel Boubé Maïga. Avocat minnu b'a sɔrɔ Ronaldo olu y'a jira k'a fɔ Soumel Boubé Maïga a bɛ si so min kɔnɔ u kasola den maa 77 de to mɛ ɲɔgɔn kan ye. Sunɔgɔ tɛ yen a ko fɛn min ye dagasuna ye o t'i sɔrɔ sabula so in jɔra maa 20 de kama walasa i ka sunɔgɔ a bɛ heure falen falen de ni e ye heure kelen sunɔgɔ u b'e lawuli dɔ fana b'a da ka heure kelen sunɔgɔ tɔ kelen dɔ i b'i jɔ. A b'o condition de la. Ah oui. Ça c'est inhumain. C'est dégradant. Sɛbɛnnikɛla ko o dɔrɔn tɛ a bilalen bɛ so min kɔnɔ u bɛ solili min kɔnɔ fenêtre t'a la donda de b'a la nɛgɛkoba in b'a la a datugulen b'u dala guwan fiɲɛ bɛ don yɔrɔ min fɛ i b'o dɔn wa u kɛn bɛ ka ɲinɛ wo de bɔ sanfɛ fiɲɛ bɛ don o de fɛ. Cɛman ye cɛ bolo ja bi bɛ se Allahu akbar ala bɛ dɛ ja bi bɛ se ala bɛ ala ne tɛ ɲɛ ala ko de n ko ya ja bi bɛ se bi bɛ se wa sini fana bɛ ja bi kun bɛ se bi bɛ sini bɛ. Nin bɛɛ kɛra ala kelen ɲɛna. Il faut énormément faire attention. Kunun tɛmɛna bi bɛɛ mais sini fana bɛɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jɔnni kun bɛ se ka nin miiri Mali tariku la k'a fɔ premier ministre kɔrɔ dɔ o bɛna minɛ ka bila kaso la i b'a fɔ sɛzow k'u bɛɛ kɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a dɔn k'a fɔ juguya dɔ bɛ nin ko in na nka n'i y'a tigɛ da o da la fɛn min ye buna hadamaden ye i kan k'i miiri k'i tɔ to Soumel Boubé Maïga a si bɛ hakɛ min na bi k'a fɔ a bɛna minɛ nin minɛ cogo la a ye jɔyɔrɔ minnu kɛ jamana kɔnɔ a ye baara minnu kɛ jamana ye Soumel Boubé Maïga yɛrɛ ye misali ɲuman min ye jamana kɔnɔ k'a fɔ bi tɔɔrɔ ka se nin degré in na a ma fɔ a ma fusa kaso ma nka k'a minɛ ko juguya kaso la sɛbɛnnikɛla k'o kun tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali waati laban in na maa minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ premier ministre kɔrɔw ni président kɔrɔw u ma taa kasobonba la fɛn min ye Soumel ye a ka avocat ye kuma min fɔ olu bɛ min laɲini yanni kiiri don cɛ ani ɲɛka ɲini ko in na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲini Soumel Boubé Maïga ka bila o kɔnɔ min bɛ se k'a ka lakana sabati n'o tɛ farikolo ka fɛgɛn sabu si janfalen bɛ o dɔrɔn tɛ farilabana misɛn minnu b'a la a digilen bɛ so min kɔnɔ funteni bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka gulɔki bɔ k'u da fiɲɛ ti don u kɛn bɛ ka ventilateur ni minnu ladon olu bi fiɲɛ munumunu k'a munumunu sɛbɛnnikɛla ko n'ala ma jagɛ fɛn min ye bana ye n'o ye dusukunna banaw ni bana wɛrɛw ye olu laban bɛ taa banga la sɛbɛnnikɛla ko a k'an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye Soumel ye a ma fɔ a yera kɔ fɔlɔ koyi siga dɔrɔn de kelen b'a la donc il est présumé innocent il doit pas être pris comme un criminel. Oui mais il y a beaucoup de gens qui ont kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le 22 septembre kɔnɔ a ka bi boli la i bolo don présumé innocent i bolo don. Fabila, mais tu m'obliges quoi? Non, mais je suis la règle. Quelle règle? C'est moi qui fais la règle ici. Mais c'est les règles qui appliquent. Bon, ne devez pas de commentaires. Pas de commentaires. Je fais ne me commentaire. Je me commentaire. Bon, ni ka commentaire que désormais je vais un commentaire que pas de commentaire. J'ai donné sur le directeur, je suis le directeur de cette émission. Et le patron de cette émission, je décide. Donc tu as un CF sur le CF de Dieu donné.
ala titri sigile me jedo ne ka titri ga ne ka titri be jejuro tanye wa be je jonjedu wallahi ba fe ka mi vie idie don jamani o bi yelema don demena ma fundi miri ka fo ne bi se ka ke wa don were be ni ngofe ma ti miri ka fo mi bi se ka ke ba fe contrôle les filles mais nga problème be yoro kilim pe semena moi je connais la MCA mbado il est clic que ke yoro gundo te ite mindo il faut dire d'abord celui B 7 8 9 10 isolé nous ni est semena dans la dron ne prends pas des gens sur ce plan je t'interdis inga te madala mumende madala jonga fusa kasoma machi ma sumelu bube maiga ta kono niya adama sangare tewa. Moi, je ne suis pas un homme politique. Oui, justement. Ne Sarah, je suis un homme politique. Toi, tu es politiquement au Kachidi. Des innocents chamans de Vita, donc, à la Kangiji. Halle Sarah Kansara Vitani Maïka. À la Kangiji. À la Kangiji. Ni ka mobilier mata ou béga. Abitani Kasola. Non, Ibolodo. Pas de commentaires, Ibolodo. Je dis nous ne bengelegu. Mbibone sebe mi nous kama aiwa. Minye le triomphe du Mali. Odo, Mali ka te wura ni abolugo shen bi wolobla anina ninye. Sebeni keba to ade ko Mahamani jite. Mahamani ko ika don ni dai faloko buitige. Joli se di ka don awatien alaba bi fi ngangara. Joli se di ka don awosorosu kam minango puma mi na bi sena. Ashoni na ngana mu. O tinyado ngalunda la ngado baraka puma do fwala. Joli se di ka do ukakuma forete ubake na fube ko nyedo. Semenigala ko mi ngoni ye jabi karangara lenye ikado awajago kala do ya kenni nga nyeshi climat dambelema climat dambele adabi faloko bi tige kuma be wa abi turu ka do ko do la ko minu nata nyedo kuna foni ngoni zoro la kuna foni di kenyera ye arajo sodo sabe joli se di kado abo mi ngoni ye jabi ke ba monsieur ba ikado jago kala da ako ko climat dambele ko ka le tara ayre de tara maliki kulubali fi kata fa ko wa équipement militaire ikado dossier kwa ka lawli Clément Dambélé jone nabse ka to fo Maliki ye cheye chemi na donné do kamini bila kote kamna make ministre ale detu son galoma wati so diakwa koma ni kebe ko tura kuna abisingi fori ka bo akoroto o kano abulu nye febe ni akili bala mami ni kritikala do kati ale de sina ka wuli ka jobulu date ki foshi o mi ngoni ni njabi nye asorala Ablaye Ba ikado jago kala do min be ministre Maliki Kulubali do ikwa tege aku Maliki Kulubali chemin do atennege ikado ngalundi tigaye ka wati wajibiya wa kafo de mbita do ana kilicha o chete na dale do fon vola kafo yitnye abo sebe korose ka sefo katasa adangati dossier mi na kuma before akika do Cour suprême korofo sorola olu yere la domi mi nye Mamadou Timboye ajira ka fo hakaja dossier ama classé o halna classé do abi wuli asebo olu ye sharatu we mi wo de kra sababu ikache ikado aka kungo soro o kungo mi na ya soro mi nya Ablaye Baka fola ako professeur Clément Dambélé o kuma ba nyina fa bi ngalo minu ndiga kada famona aka wuli ka do bulo da kata tietigiya ka fo amani wo walma ni makani ngatugolo debe ka sababu ye nimba to ko binye note Maliki Kulubali ye cheminye ikado ajole do kangara a testra a jati tige ikado na kinye na to ye ikado abu sebo korofo ngami wa hanna soro ye fama ni kibe ko do wajibi aka abi fere de ka jorobla o dona mami na be katiko fe awakiri kiri sokuna o Clément mi na ko bifo ako Ablaye Bako Clément ga sabali aka wuli ka do bulu da jona mabado be o foli jamana bi yoro mina amanga mi ndi tiye kato ko fo o manga kato ko ngalo da famo na o manga o ma ale Ablaye Baba jira ka fo Clément aka bo bibe aka tiye jela fo moye mi ni mi nye tiye ko fo de nywande aka fo villa ninde nunye sebanye anye mi zalo ka bo triomphe du Mali kono aka bi bolla daba do ngara de min diga do albi wati sera aboy buludu mi boni sabaye amo mi ma inter de Bamako tamande no ye safuna kumbaye ni nya ka sabanye ako Mali kalango ka dangala mano fe minye milliard keme
miliyari 25 k'a bɛɛ lajɛlen suɲɛ min kɛra ministres fɛ minnu dɛmɛna kalanko kunna k'a daminɛ Alpha Kile ka n'a bila IBK tile la o de kɛra Aminata Sanogo ale de ka journal do wa a ye kuma ninnu zandalama a ko n'i y'a ta k'a lajɛ rapport minnu bɔra ka bin san 2004 san 2009 ka n'a bila fɛn min ye san 2010 la ɲɛfɔliw kɛra ɲɛfɔli minnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ rapport 43 min kɛra service 40 kɔnɔna na a domaine ka ca Mali fɛn min y'a kalanko ye k'a sigi a sen tigɛ k'a gɛlɛya dɔ fana bɛ yɔrɔ min na dɔwɛrɛ tɛ bureau du vérificateur ka rapport n'i y'u da ɲɔgɔn kan k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ san o san nafolo min b'i suɲɛ ministère de l'éducation na o de ka ca sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'an b'a fɛ yɛlɛma ka kɛ fo fɛn min ye ministère de l'éducation a nafolo ko ka larawe min bi kɛ sababu ye nafolo k'an ka don kalansira minnu fɛ olu ka dɔn an ka jamana n'i y'a ta k'a lajɛ bi kalanden cayalen bɛ don o don dɔ bi fara kan kalanso kura dun ti jɔ min bi kɛ sababu ye ekɔlidenw ka taa yɔrɔ sɔrɔ lycée kɛrɛfɛ tɛ gouvernement dɛsɛra lycée ani école professionnelle jɔli la n'o ye cɛmancɛla kalan ye k'a bɛɛ dama to privéw ma k'a sɔrɔ fɛn min ye jamana ye a budget bi nafoloba de ta ni ka bila jamana a kalanko bolo kan min kan ka kɛ sababu ye ni ka jamanadenw lafiya sɛbɛnnikɛla ko nka ala ni dunko juguya ani danna juguya o de kɛlen bɛ sababu ye jamana in ni k'a sɛbɛkɔrɔ fili IBK yɛrɛ ale tile kɔni tɛ sabula IBK dɛsɛra kalanko la fo ka taa fɔ k'a to ten premier ministre minnu tɛmɛna premier ministre 6 k'a ta Umaru Tatamulila Musa Mara Modibo Keita Abdoulaye Idrissa Maïga Mali Bube Maïga Boubou Cissé ni ji ma se ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka kalanko sigi sen kan transition fanga min n'a daminɛlen filɛ colonel Assimi Goïta a kan ka janto kɛ nafolo min n'a bi ta ka di kalanko ɲɛnabɔbaw ma wari in ka sɛgɛsɛgɛ sabula wari in bi don wo caman fɛ minnu kɔni ti kɛ sababu ye ni ka jamana yɛrɛ dɛmɛ kalanko la o kuma jateminɛ ka kɛ min bi se k'a to Mali kalanko ka sigi sira kelen kan n'o tɛ jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya si la sabula hali privé n'i mago jɔra maa ɲɛnɛma na k'i b'a ta i t'a sɔrɔ Mali kalanden la f'i ka taa ɲini kɔfɛ Togolais Sénégalais Burkinabé wala jamana wɛrɛ maliden yɛrɛ ti baara sɔrɔ bilen Jɔn du k'a dɔn Mali kalanko c'est grave kabini san 1991 le problème kabini démocratie nana Mali kalanko tiɲɛna donc o tɛ bi ko ye han kabini san 91 kabini AM ko kɔni donna CTSP la a don li bi tɛ Mali kalanko ma se ka dafa ne yɛrɛ ka jate la ka b'a fɔra le châtiment corporel est interdit à l'école kalanko banna o t'a ban mais ala maître ni écoleden de kɛra filan ye u ti sira ɲɔgɔn ye maître fana y'a ye solution t'a la dɔw fana bi jogokolo kɛ k'a ko tɔ bɛɛ tiɲɛ monsieur ni écoledenw bi temi u bi yaala u bi teriye u bi gɛrɛ sigi alors écoleden cɛman i n'i ka monsieur n'a kun bɛnna carré kɔnɔ f'i ka taa fila ni cɛtigɛ i ti tɔgɔ fana don o don o tɛ kɛ yɛrɛ leçon t'a fɛ parce que monsieur b'i ɲininka mais bi écoleden cɛman a n'a ka monsieur u bi ɲɔgɔn sɔrɔ dɔnkɛyɔrɔ la u bi thé min ɲɔgɔn fɛ u bi boisson min ɲɔgɔn fɛ kabini examen bi se ni écoleden somɔgɔw yɛrɛ bi wuli k'u bi taa sujet ɲini kabini o kɔni kɛra école la kalan yɛrɛ banna ala k'an kun lajɛ yan jodi k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta kɔni an b'a bila yan bamalan koyi yan jodi an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye e ko to Bɛlɛdugu ko faama ma bɔ ye sara min ye farikoloɲɛkɛla Burapele ale ni Sidi u bɛ n'u sɔnni da farikoloɲɛjɛ kan surafana t'u ma don su na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 an bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma bamanankan ka na sɔnni da u kan Madame Touré Seydou Traoré bamanan ala ka hinɛ na u ka kalanden Madame Touré ale bɛ fɔ an kɔ donso den ni donso ba ni ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ ka sɔnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali nɛgɛw kɛrɛfɛ Egyptian control ale bolo tun bɛ suya kɔlɛ la Joansi Seydou Daba Tunkara wa assalam